Aha. Buka shoulder. Unate. Ofla kerana. Aha. Kira kan soni min be. Aha. Ni asoni ke. Aha. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الذاتي وسيد الساري في سائر الاسماء والصفات. ويقول رسولي وليا ولدي واولفلا ناكرا حمي وحمي كاموريلا نبنا سوبر ني باكلو دونيكا Jawani mako bɛ min na o nana. Ko ala ma ko a dɔn ka dafa yɔrɔ wɛrɛ ko nin ko nin tɛ tuguni. Wɔɔrɔ ka ban hali bi ma se k'a fɔ ni ta ye. Danaya de b'a kɛ a ye da ala la. Ni min ye su in kɛ bonya dɔn walahi ni taa ye da n'i y'i kun ja i bɛ ala kɛ. I b'a ye i mago bɛ nɛmɛ o nɛmɛ na e mago bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la. Ja ni su in na kun ye e jɛ. I bolo tun b'a bɛɛ kɛ. O de la an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Ɲɔgɔn sama ɲɔgɔn na gosi. An ka o dabila. An ka ala ɲini dɔrɔn n'i ye ala ɲini dɔrɔn ka ala sɔrɔ i tila. An ka to ala kɔ. Ne denkɛ dugutigi bɛ min? A yɛlɛn sanfɛ. Dugutigi an ko an b'ale bila ka taa suda fɛ. A bɛ ka kalo 2 bɔ. A kalo 3 bɔ. Kalo 3. Ko fɔ compte bancaire ka sɔrɔ. Cɛ ne ti wari sɔrɔ k'o bila banque. Kalo 3. A ye namara dɔɔnin kɛ dɔ nana ko cɛna ko karamɔgɔ ko e den se ka to ta. O taara i ka compte di. U y'o lasegin ko parce que ko Konate tɔgɔ de b'a kan. Nka compte min taara o tɛ Konate ka tɔgɔ ye. Ne kun b'a gɛlɛya. Ko na sini an sigi la. Dugutigi nana i kunkolo kɛrɛ da siya. Ko a fɔ e bɛ dɛsɛ compte la. Fa de bi la ne bɛ min don tile kɔnɔ a ma kɛ miliyɔn ye wa. Mais ni se bɛ ne ye ne ti posi fini kala fiyewu ka posi don a la. Ni fama bɛ min? A ye miliyɔn 10 de ko sogo tɛna k'a ye. Ne y'a minɛ k'a sugu ko tɛ sogo ye ba k'a dafara ta. Ale y'a dafara dɔrɔn ko ti. An y'a kɔni miliyɔn kɔnɔ. Ni ne den de ye a y'a minɛ ka bɔ ne. I tɛ nin ye a ka bila banque la. Ne y'a filɛ k'a filɛ ko bɔn t'a bila bi sini aw. A ka bɔ suba ye. N b'a fɛ ka min fɔ mɔgɔ min dɔrɔn. Ni ala ko ni ala sɔrɔ. N'i ye nin so ninnu jɔlenw lajɛ k'a fɔ o tigi kunɲɔgɔn ti ban ni dɔ mana du papiye dɔ di ne ma ko Konate miliyɔn 50 di yan. Garanti jɔnnaw ye k'a fɔ jɔnna ye. Ne ye bɔ jɔ k'a sɔrɔ n bɛ nin dugujukɔrɔso in kɔnɔ yan. N'i bɛ jigin i bɛ yɛrɛ ka jigin ka sɔrɔ ka yɛlɛ. Ni sa nana a tɔgɔ ye di ni sa finna dɔrɔn. Ne ka denbaya bɛ se ka taa bɔrɛw san. Bɔrɛ san a ma bila. A bɛ se ka taa bɔrɛ 20 san ka cɛkɛ k'a kɔnɔ. A b'a datugu sigiɲɔgɔn bɛɛ b'o kalama. O y'a sɔrɔ ne bɔ don. Ko dɔw b'a fɔ ko a bɛ se kɔntɔ la ko mɛ ko n ti bolo ka don a ka so. Mais o ko ye mɔgɔ hakɛ min dun. Muso kɔnɔma dama min tagara ka taa sɔrɔ kɔ falen don. Ni muso kɔnɔma bin bange den bi fatu. U bɛ tigɛ seri ka den don kɔda la yen ka segin ka na. O de ka ca. Donc n'a y'a sɔrɔ o bɛ kɛ ala kama. N'an walama ko juru dɔ sara. O tuma ma se si ka wuli ko nin na. Ala ye yafalen don cogo min na ni ko nin sara a b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye cɛni ka fɛn d'a ma. Donc a ye juru don ala la. An filɛ ka nin min kɛ nin su in na ala b'a dɔn nin juruba ye. Ne ka don so kɔnɔ. Ala maa ɲumanw de bɛ don so kɔnɔ nin donnasɔn na hali musow ti bɔ a kalama. Ne de y'a bila ne ti taa. Sosɔrɔbali minnu bɛ na so sɔrɔ ni dugawu la. Cɛsɔrɔbali minnu bɛ na cɛ sɔrɔ ni dugawu la. Densɔrɔbali minnu bɛ na den sɔrɔ. Minnu bɛ tunga fɛ n'u ma papiye sɔrɔ papiye sɔrɔbali min b'a sɔrɔ.
banabaatɔ minnu dɛsɛra u ka bana na min bi furakɛ o de ka ca juru dɔ ye ala bolo kosɛbɛ Konate ala k'i mɛn an kɔrɔ amin ni ne ko a ma n'a y'a sɔrɔ ne nin ye ka ala ka nin nɔgɔya an ti k'o yɔrɔ la ala b'a nɔgɔya akan ni syahaka sama Allah ko na aka ran fara da su sai su ba ta ka faru na ya da zuka ya ko ke ko da fi bolo ke ko ko na ku na ka ko an sa ayi ya o ne ya ne fa Allah sama ba wala aka yi ku kuta ina gere nan ma ke ko ka ta ban na ya sai masu ka kai na ka ku na ta ko kuna ke mɔgɔ de bɛ awi jɔ ye kaliwa don o de ye wele ka fɔ ni nin ye ta i ka fɔ kurante ka k'a kɛ mɛ an kana tɔgɔ ala ye ala fɛ ala ka kasa ala ka kala la ye ala ka fɔ ma salim kurante ayiwa dɔw de tun bɛ kaliwa la a bɛ bila bon o de ye nin fa ye komi telefɔni t'anw ka dugu la o tuma ne tɛ sɔrɔ telefɔni na y'ale de wele ka ci fa ye ka saraka dɔ fɔ ko ni an sera k'o fɔ ko ne ka dugawu kɛ ko mali bɛ kɛ bon ne ka dugawu nɔfɛ ko tɛ aw ka dugawu de nɔfɛ ko don parce que ne kelen tɛ ko kɛ mɔgɔ caman bɛ yan caman ye balimaya tigɛ olu bɛ yan nin fɛn ye baara nin kɛtɔ filɛ dɔw y'u bolola wari bɔ u kunna ka nin kɛnɛ sigi ala kira tɔgɔ la furulabatulaw kɛ yan yɛtɛmɛdenw bɛ yan mɔgɔw bɛ minnu bɛ hinɛ u la dogodenw fana bɛ yan ne ti ko kɛ kelen na a ka ko k'a fɔ konate ye ko mali bɛ kɛ ne ka dugawu kɛ ko tɛ o ye ne bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mumini b'u la muso cɛlabatula b'u la dutigi b'u la min tilela dugawuden bɛ u la barikatigi bɛ u la ne ka jama ye o dama de o tuma n'an bɛ jɛra k'a fɔ ala ka mali kɛ ye mali bɛ kɛ ye mɔnɛni min ye n sɔrɔ dɔɔnin mɔnɛni min ye n sɔrɔ dɔɔnin o tuma ka taa don min na n b'o don de kɛ o tuma ka taa bi u ye bi jɛ u taara sini n b'a fara ci an ka mali faamaw ye fanga ta don min o dono o tuma ka taa o de la mɛ ko fɛn dɔ y'o bila o de la o ma se ka kɛ o taara o kun tɛ a dolo de ma a dolo bɔra kun u ka suye kɛra don min a dolo de kun ta donc u taara don min c'est-à-dire ni dolo in bɔra bi n'u kun taara bi minnu kosɛbɛ mɛ u ma taa bi u taara sini mɛ u ka premier match kɔni o bɛnna an ka mali fanga ta don o su donc a bɛ komi u ka premier match u fana ka taa don min na dolo la u ma se ka taa o don mɛ o don dolo u ka premier match bɛnna o ma